sebaya be aw bolo wa hali bi sebaya in ti minɛ aw la n'aw sera kɛcogo la. Aw bisimila sɛbɛnnikɛlaw ye caman sɛbɛn k'an ka olu lase aw ma an sigi kun ye o ye wo a ka ca. Ala kumabaw ye nin ye sɛbɛnnikɛlaw y'a jira k'a fɔ an kunnafonidilaw an bɛ bonɲagalen so bari sabu min bɛ tali kɛ kiri la an balimaw min bɛ tali kɛ siyana takiw la san 1 kaso kalo 6 an balimaw o juru bi don a la o dɔrɔn tɛ bɛn de servo san 10 kaso datugu bɛnbɛn ko a na o kɛ nin kɔni kɛra kiri a kun fɔlɔ jaabiw ye walima laɲiniw ye fɔlɔ kiritigɛlaw ye minnu da tabali kan nka jaabiw kɔni ma sigin bɛ ka olu kɔnɔ yanni sanga kunkurunin cɛ tile damadɔ sɛbɛnnikɛla dɔw olu ye dɔ sɛbɛn a la o dɔrɔn tɛ an balimaw min bɛ tali kɛ janko kwakuru dugu caman de bɛ bi minnu n'a sɔrɔ olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la an balimaw kana mɔtikaw olu fɛ yen nɔ a ka ca maanifin 70,000 bɔɲanko ye minnu kɔni kɛmɛ k'u sigiyɔrɔ bila bi a ka ca o tuma sɛbɛnnikɛla dɔw olu ye dɔ fɔ o kuma fana na an balimaw fo ka taa se kuranko kɔni ma bi a bɛ ka taa sanga min kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka wasa sɔrɔ a kɔnɔ nin y'a tile damadɔ ye a kun ye fɛn jumɛn ye sababu jumɛn b'a ko la maa ka kan ka mun faamu a kɔnɔ sɛbɛnnikɛla dɔw olu ye dɔ sɛbɛn o fana na n'aw sɔnna yaasa ka nin tɔw lamɛn ani ka fɛn caman yɛrɛ ɲini ka fara ninnu kan ne bɛ olu kɛ sanga kunkurunin sisan aw bisimila. Diamond Création k'i fo k'i waliɲuman dɔn i filɛ Sotiba min bɛ tali kɛ polisisew o kɛrɛfɛ cɔyi n'i sera yen n'i ye Diamond Création ɲininkali kɛ maa o maa tɛmɛ sen na a denmisɛn n'a maabakɔrɔ hali kɔnɔw tɛmɛtɔ n'i ko Diamond Création u b'a f'i ye k'a filɛ yan fɛ k'u fo k'u waliɲuman dɔn cɛfini ni musofini k'i yanga bɔ kɛnɛ kan bɛɛ k'a dɔn k'i ye muso sarama ye walima i ye cɛ sarama ye k'u fo k'u waliɲuman dɔn wa u bɛ se cɛ ta yɛrɛ de la ka tɛmɛ a kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan aw ma ne donfiniw bɔlen tɔw ta cɛla kosa laban in kɔnɔ aw ma yanba cogo ye o kuma k'u fo k'u waliɲuman dɔn n'u ye maa cɛjugu sɔrɔ i n'a fɔ ne ni ɲɔgɔn na subahanallahi u na kabako da u kan u na cɛ ɲa ka tɛmɛ cɛ ɲuman yɛrɛ kan sini nansaba dɔ la aw yɛrɛ fana ka k'o seere Diamond Création aw ni ce ala k'aw sara aw bisimila sɛbɛnnikɛlaw ye caman sɛbɛn ko n k'olu ɲɛfɔ aw ye nka teliyala nin tɛ kibaruya dumanba ye bari sabu nin ye laseli min bɔra an ka taa ni ka segin siraba kunkanko minisiriso an balimaw hakaja ale yɔrɔ la madina sisɔgɔ n'a bɛ danbɛlɛlakaw ka so furu sigi la madina ko a ka minisiriso k'u dusuma kami kamini ye u bɛ malidenw ladɔnniya k'a fɔ dumasi don tɛmɛnen an kɔrɔ an balimaw hakaja dimanche tɛmɛnen n'o bɛnna nin kalo tile 27 ma 2026 nɛgɛ kaɲɛ 14 waati selifana seli yɛrɛ waati tɛ an balimaw fa y'a kungo kɔnɔna kɔni na mobili 2 de taara ɲɔgɔn sɔrɔ ten wabaw an balimaw nin ko in ma ja bari sabu an balimaw a kɛra sababu ye e ko maa 7 a yɔrɔnin yɛrɛ la olu ni kɛnɛ ma bɔ u la wa olu ni kɛnɛ ma b'u la wa an balimaw maa 5 yɛrɛ olu kɔni jokina teliyala galaba la olu taara ka labɛn taa ni Gabriel Ture a ka ja o sɛgɛrɛ bolofɛnw caman tiɲɛna bari sabu jitiminɛ kunfɔlɔ minnu yira a yira k'a fɔ nin ye kari dɔ de ye min bɛ maaw ta an balimaw kari min n'a sɔrɔ a kɔnpanyi yɛrɛ tɔgɔ ko ɛri ɲɔnɔ ani ka taa se mobili yɛrɛ ma mobili min n'a sɔrɔ u kɔni u ɲɛfɛla yɛrɛ de nana ɲɔgɔn minɛ ten wabaw an balimaw a ka sara bonyana kosɛbɛ o tuma na jamana faamaw tɔgɔ la jamana marabaw tɔgɔ la gouvernement bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la madina ko an balimaw a ka ja a bɛ dugawu don kɛ banabaatɔw a ka ja ani banabaatɔ somaw ye minnu ni tora yarabi ala ka hinɛ u la yarabi ala ka u dayɔrɔ sumaya o tuma na minnu yɛrɛ fana jogina ala ka nɔgɔya kan n'u kelen kelen bɛɛ lajɛlen minnu bolofɛnw tiɲɛna yarabi ala ka falen fɛn na min n'a sɔrɔ u b'u nafa ka tɛmɛ nin fana kan nka nin bɛɛ kɔfɛ a ye kangarida kɛ ka wele tugu u la kangarida ye jumɛn ye a ko kɔnpanyi transport n'u ma ɲɛ hakaja u bɛ maaw ta an'u bolofɛnw ka bɔ yɔrɔ la ka yɔrɔ la sɔrɔ ala ta kɔfɛ u k'u janto u bɛ maa minnu bila mobili ninnu kɔnɔ n'o chauffeur ye u ka kɛ maa kalamaw ye maa minnu n'a sɔrɔ u bɛ baara in si dɔn u jan b'u yɛrɛ la wa fana u jan bɛ maa yɔrɔw la baara min n'a sɔrɔ u b'a la u sen da a ka ja nɛgɛden kan k'a dasi ka taa ka wala minɛ k'a munumunu
an balima a kan ka kɛ kodɔn masa ye min bɛ baara in dɔn ani a ɲɛdɔn bɛ min na a ka kɛ olu ye a ka kɛ maa hakili juru caanenw ye maa hakili siginenw ye an balima hakaja o bɛ kɛ sababu ye maaw n'u bolofɛn bɛ se ka lasago cogo min maa kɔni di kasara na waati dɔ nka n'a kɛra hukumu dɔw fana kɔnɔ an balimaw hakaja a ka kan an ka fɛn dɔw fɔ ɲɔgɔn ye o de y'a tɔ a ye wele bila compagnie de transport kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma u ka nin baara in hakaja u ka o kɛ u jogo ye wa fana a ye min da u kan boli dantɛmɛwale an k'o dabila janko an balimaw hakaja chauffeur ko k'a kangari da u ye u k'a dabila sirabakan sariyaw olu labato cogo ɲuman an k'o kɛ an ka baara ye mobili minnu bɛ yen nɔ janko ni samiya in kɔnɔna na an k'an hakili to u pinɛw la hakaja ka se ka pinɛ kuraw k'olu d'u la sanga n'a ka waati o kɛ sababu ye ka caman bɔ kasara in na min bɛ tali kɛ madina sisɔgɔ n'a bɛ hakaja danbɛlɛlakaw ka so furusigi la a ko a bɛ nin hakilina in lase waati min kibaruya in lase dusuma kasa kɔni tɛ fila ye kelen bɛ ale la sabu ale yɛrɛ ye wolomuso ye k'a fɔ wolomuso dɔ kɔni den ni bɛ to fɛn dɔ la a bɛ kɛ i n'a fɔ hakaja e yɛrɛ de fana den tora a la nka an balima ala maa min kɛ ko a kɛbaa y'a kɛ ala maa tɛgɛ da maa min tulo kɔrɔ i filan maa k'i la i bɛ tila k'a yiro ala kelen na kunnafoni nouvelle horizon ɲɛdan kura sɔgɔmada in na a bɔra ale de bolo aw bonya b'a la. an balimaw a bɛɛ n'a ta bamananw ko ten ko donso min bɛ sɔgɔsɔgɔ n'a yɛrɛ kungo kɔnɔ a y'a b'u ye k'o dangabilen wa e k'o to i ba ye o bɛ to a ka sɔgɔsɔgɔ la kungo kɔnɔ don dɔ wara bɛ n'o birilen minɛ ye kunnafoni lase sɛbɛn dɔ bɛ ne bolokɔrɔ min n'a tɔgɔ ko soir de Bamako Bamako wuladani a ko hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ maa min jugu kɛra zonzan ye zonzan in kɔni tulo fara fila ka jan i ka hɔrɔnya ka kan k'o fana danganamaya o ye zonzan fana dajogo ye ala fɛ tiɲɛ ni tiɲɛ na an balimaw Bamakɔ ani duguba fɛn o fɛn hakaja kɔsa laban in kɔnɔ kuranko bilama hakaja yɛlɛmaba donna a la o fana ka fɔ a bɛna ta an balimaw n'a ma ɲɛ k'a fɔ an ye dɔ fɔ cɛja ma o sanja n'o kaloja na k'a da kurantigɛ n'a gɛlɛya ko kan ani a kɔlɔlɔw n'a kasaraw n'a ma ɲɛ cɛja fana jɔra jimifɔla jɔyɔrɔ la a ka kan a fana ka ta tɔgɔ ma k'a tanu ani k'a fɔ k'a bɔgɔla dɔn hakaja maaw k'o fana dɔn fo ni ɲɛngoya ko bɛ maa min kɔnɔ n b'a fɛ ka jɔnni ta a tɔgɔ ma professeur Cɛmɔgɔ Tarawele nin cɛ in bɛna don min jamana faama ka danaya b'a kan koyi sugandili kɛra o de fɛ nka maa caman kun ko jamana faama gendarme Asimi Goyita min ka cɛ Mali faama fɔlɔ ɲɛ foyi kɔni t'a bolo sanga n'a ka waati kana n'a balimaw ye teri siraw ye jɛɲɔgɔnw ani maa minnu ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka tɛmɛ ka to ka na dɔrɔn ka to ka na hakaja ɲɛmaya ta ka kalifa u la min kɔni bɛ tali kɛ dɔnniya ko la o tɛ jateminɛ a kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kɔni y'i ta fɔ nka a m'a tigɛ da o da la an balimaw kununko kɔni ni bi tɛ kelen ye Alahu Taala yɛrɛ b'o fɔ o diɲɛ natigɛ fɛn o fɛn an balimaw n'i y'a daminɛ gɛlɛyalen latakarara i b'a sɔrɔ a laban bɛ diya hakaja ka tɛmɛ di kan yɛlɛma o ye anw ta in de ye wa Cɛmɔgɔ professeur Tarawele an balimaw yɛlɛma nin ko in a bɔra yɔrɔ jumɛn a bɛ waati kurancɛ bɔ an balimaw sudelikɛlaw min bɛ tali kɛ hakaja mécanicien na n k'a fɔ taayiriw an balimaw fɛn o fɛn bɛ yen k'a fɔ k'o ka baara kɔni bɛ ɲɛsin kuranko ma an balimaw e ko a caman kun tɛ wala danni la wa hali anw yɛrɛw kɛ i sigilen hakaja k'i ɲɛja i ɲɛda yɛrɛ fa an balimaw jisuma na ten tetetewu n'o bɛ tali kɛ wɔsiji la e ko nin ma kɛ an caman dala ye kɔsa laban in kɔnɔ wa nka Alahu Taala hakaja o bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ nin jɛ kofɔlen a nana cɛ min juru la hakaja o dɔnnen don jamanatigi min bɛ tali kɛ gendarme Asimi Goyita la cɛsiri min b'a la hakilina min b'a la fasoko la ani a dusukun la min bɛ kasi yɔrɔ min na maa t'o fɔ maa ye bilen o de y'a to nin cɛ kofɔlen a ye baaraba dɔw boloda min bɛ tali kɛ minisiriso in yɛrɛ kɔnɔ kɔsa laban in kɔnɔ o de bɛ tali kɛ jɔyɔrɔ dɔw olu falen na k'olu di maa yɛrɛw ma o dɔrɔn tɛ an balimaw hakaja min bɛ tali kɛ baarakɛ ɲɔgɔnw na maa minnu bɛ na n'u ka fourniture n'o bɛ tali kɛ u ka baarakɛminɛnw na électricité min bɛ tali kɛ kuranko yɛrɛ la ni maa min y'a ta k'a lajɛ a tɛ taa baarakɛminɛn dɔw kɔ ni fɛn dɔw tiɲɛna ka na olu kɔma segin walima ka se ka olu kɔni kɔma falen fɛn yɛrɛw fana na minnu fanga ka bon minnu barika ka bon an balima baaraɲɔgɔnya tun bɛ min bɛ tali kɛ nin minisiriso in ni maa caman cɛ e ko a ma sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen ta ka na ni u lajɛ wa fiɲɛ bɛ maa o maa ta la a ye sira don u ma koyi galabu tɛ maa o maa la
k'a fɔ an b'a ɲini su fɛ e tɛ se ka na n'a ye sɔgɔmada joonanin fɛ fo an ka tile da tile kan ka kalo da kalo kan f'e ka akaja ka tila i ka jɔjɔlimajɔw akaja ani ka ɲɛkow la fɔlɔ an balimaw a y'o bɛɛ lajɛlen bilasira o dɔrɔn tɛ an balimaw hakaja baara bolodalen caman bɛ yen n'o ye k'a fɔ kuran yɛrɛ a minɛnw caman bɛ yen ka bɔ yɔrɔ la ka yɔrɔ sɔrɔ olu minɛnw caman tun bɛ yen minnu kun kɔrɔlen bɛ o de y'a to a kun kɛn bɛ ka laɲini caman kɛ jango min b'a to o minɛn ninnu olu bɛ se ka lakurakuraya cogo min na o baaraw fana olu nun donna kɔsa laban in kɔnɔ a nana ni fɛɛrɛ ɲuman caman ye barisa min bɛ tali kɛ yiriwa la ani ka taa se kuranko yɛrɛ barika bɛ se ka don a la cogo min na jango diɲɛ laban kuranw bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ ani a mansinbaw an balimaw ka se ka se ni olu y'an ka jamana kɔnɔna na e ko olu t'a la ka yakubaya wa tare an balimaw nin cɛ kuma in a ka kan ka fɔ barisabu min bɛ tali kɛ sudelikɛlaw la tayiriw an balimaw hakaja ani ka taa se maa o maa kun bɛ k'o ka rendez-vous kun bɛ tiɲɛ ka sababuya kɛ kuranko gɛlɛya ye tile damadɔ in kɔnɔ e ko maa caman di ɲini k'i ka gurupu feere de walima i ka panow e ko a dɔw laban tun u taw sama u burankow ani buramusow ma burusi kɔnɔna la wa nin ye bamakɔ kuranko hakaja nin y'a bannen pentenkɛlaw alaw t'a la k'o kɛ a m'a tigɛ da o dada la nin cɛ kofɔlen a ye baaraba minnu boloda a jaabiw b'a la ka sɔrɔ dɔɔni dɔɔni wo bamakɔ dɔrɔn tɛ duguba caman bɛ yen bi e ko olu tig'u bolo la nɔ wa ka si ka kulimu hakaja ani kura k'a dasa kan f'i yɛrɛ bɛ ɲinɛ kurantigɛ yɛrɛ kɔsa n'an man jogo dɔn e ko a tɛna kɛ kasaraden ye sa wa hakaja min bɛ tali kɛ jagokɛlaw ma pano feerelaw ani ka taa se min bɛ tali kɛ gurupu feerelaw wa ni dɔ ka ba ma sa dɔ ka nati ja o kunnafoni suwado bamakɔ wuladani a fɔ b'a kun ye ale de ye bi aw bonya b'a la. an balimaw a bɛɛ n'a ta bamananw olu ko ten ko taa ni ka segin bana an balimaw o tɛ maa si to yen o de bɛ maa fa ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi a ma kunnafoni lase sɛbɛn kelen o suwadu bamakɔ an balimaw a y'a yɛrɛ ɲininka a ko yɛlɛma wagnɛri a tɔgɔ yɛlɛmana k'a kɛ afirika kɔɔri ye an balimaw laɲini ye mun ye ni maa min y'a ta k'a lajɛ an balimaw hakaja min bɛ tali kɛ tɔgɔw falenna nka a bɛɛ lajɛlen kɔsɛmɛ yiri o ye kelen pe de ye irisi jamana a dɔn bɛɛ kɔsa laban in kɔni kɔnɔ irisi kɛn bɛ ka hakilina min da an balimaw ka ɲɛsin farafin jamanaw olu ka bɔ nɔgɔla ma u ka yɛrɛtigiya ani hakilina ɲuman minnu tan bɛ u fɛ kɔsa laban in kɔnɔ e ko ni jamana bɛ yen min y'a bolo fila don kɔrɔfɔlɔ k'o yanga o tɛna kɛ irisi jamana ye wa an b'a tigɛ da o dada la an balimaw fadenya bilenba fana bɛ ani min bɛ tali kɛ nanzara jamana dɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ dɛ fadenya hakaja o kɔni hakaja o kuma tɛ o de y'a to irisi b'a fɛ bi k'i jɔyɔrɔ yira golo kan o de bɛ tali kɛ jango mali min bɛ tali kɛ libi ani ka taa se an balimaw jamana caman bɛ yen bi hakaja wagnɛri ye a tɔgɔ yɛlɛman bɛ walima ka kɛ afirika kɔɔri ye a kɛn bɛ k'i bolo don olu kɔrɔ bi olu ka lakanako walima olu ka fɛn caman bɛ yen ni ka i jɔ olu kɔkɔrɔ an m'a tigɛ da o dada la gerekurabɔ kɔni tɛ taa wɔyɔ kɔ e ko nin na ja an bina kɛ kɔrɔw ye wa n'o bɛ tali kɛ fadenya bɛ ani minnu cɛ fadenya bunna kun kan irisi jamana ko don nka a bɛna ta an balimaw n'i ye irisi minisiri yɛrɛ dɔ ta k'a lajɛ min ɲɛsin bɛ u ka kɛlɛcɛkow kunna ale yɛrɛ ɲɛfɔli kɛ ko in kɔnɔ wo a y'a jira k'a fɔ olu bɛ ɲɛsin jamanaw ma jamana minnu bɛ yen n'a y'a sɔrɔ an balimaw hakaja u bolo balan bɛ u ye olu wele a ye n'an bolo bɔ bama da o kuma olu bɛ na o dɔrɔn tɛ f'a k'a sɔrɔ cɛkisɛya dɔ fana bɛ e yɛrɛ fana na olu ka kunkilenna dɔ lajɛ i la hakilina ni fɛlataw la aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ minnu na olu ka sɔrɔ ni ka na i dɛmɛ irisi jamana o b'a yira k'a fɔ fugari dɛmɛni fana man d'a ye sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen na f'i yɛrɛ fana ka kɛ denkisɛ ye olu b'i bolo sama ye tiɲɛ nka f'i yɛrɛ fana ka barikanin du i yɛrɛ la dɛ bamananw b'a fɔ u ka nali la a ye ɲan ma an ka ɲun walima a ye ɲan ma a kan ka wara faga ɲɛ a k'a sɔrɔ wara kunyanfan bɛ e yɛrɛ fana bolo o tuma na irisi jamana a bɛ ka nin hakilina minnu ta bɛɛ lajɛlen kɔni k'a dɔn k'a fɔ laɲini foyi t'a la bi farafin jamanaw olu bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min na jango ka kɛ u yɛrɛ ta ye nin sɛbɛnnikɛyɔrɔ in hakaja ale kelen hakilina yɛrɛ kan min ne bɛ tali kɛ an balimaw suwadu bamakɔ la a y'a dasa kan a ko hakilina kelen yɛlɛma bi ayasi jamanaw hakaja farafina hakaja a gun kan farafina cɛncɛn bɛ jamana minnu cɛrɔ tigɛ an balimaw yɛlɛma bi u ka jɛɲɔgɔnya ko diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ jamana dɔw kɔni kɛn bɛ k'u kun bɔ u dɛmɛni na
Rusi jamana an y'an da se o ma cogo min Chinois ani ka taa se Turki jamana fana ma o kɛn tɛ ka a ta dogo abada lezi olu fana kɛn bɛ k'u dɛmɛ kɛlɛminanko la an balima diɲɛ sirike naani tɔnbaw ka jamanabaw kan ani a lajɛbaw kɛnɛ kan u b'an dɛmɛ hakaja fɔ ka an dɛmɛ kɔsa laban in kɔnɔ ni jamana saba Mali Niger ni Burkina Faso an ka yɛrɛtigiya ka k'an yɛrɛ ta ye ani ka kow k'an ka jamanadenw ta ye n'i ma sɔn o ma hakaja i taatɔ filɛ nin ye i dɔrɔmɛ kelen basi an dɔrɔmɛ kelen nɔnɔ o hakilina min tara an fɛ Chinois ko tiɲɛ ni tiɲɛna ko nin kɛli ka kan Turki jamana ko aw mago bi jɔ minɛ o minɛ na a ma kɛ dere génération fɛn o fɛn ne b'a dasi aw bolo aw ka taa dasi aw jugulamaw kan o dɔrɔn tɛ Rusi jamana y'a fɔ o ye kɛlɛbolo wuli ka na di an ma an balima mun wɛrɛ tora sa fanw yɛrɛw k'an jɔ hakaja jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la a ma tigɛ daw da la laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye farafin jamanaw bɛ se ka kɛ u yɛrɛ ta ye cogo min na i n'a fɔ o hakilina ɲuman n'o misaliya ɲuman min sɔrɔla ka bɔ AES jamanaw yɔrɔ la e ko bi o tɛ ka kɛ sanayɛlɛ yiri ye wa barisa o fɛn o fɛn kun b'a na ko in daminɛ waati e ko bi o t'a la ka segin kɔ boloda wa an balimaw kojugu tɛ o barisa an balimaw maa o ma n'i ma tiɲɛ faamu o kuma i kunun don nka n'i kununa ka waati jan kɛ n'i ye tiɲɛ n'i seginna a ma an balimaw o fana bɛ hɔrɔnya dɔ kofɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ bila minɛ min kɔnɔ anw ka cɛsiri a n'an ka ko dɔ a bɛ bila o minɛ de kɔnɔ farafindenw an ka kɛ kelen ye ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na fɛn foyi tɛ o bɔ an ka fanga a n'an ka dɔnniya a n'an ka yiriwa bɛ sɔrɔ o de kɔnɔ suwadu bamakɔ wuladani sɛbɛn ninnu kɛ b'a kun ye ale ne y'u fara ɲɔgɔn kan k'u ɲɛfɔ aw ɲɛna aw bonya b'a la. An balimaw a bɛɛ n'a ta bamananw olu ko ten ko ni maa min ye tukɔrɔ bokɛla sɔrɔ a bɛ k'i bolo ŋɔni tɛnɛku dugumana na an balimaw e ko a bolo sun tɛ fɛn na a bɛ ka fɛn min kɛ de n'o tɛ e ko tukɔrɔ bokɛ sera tiɲɛdala ye wa o t'o kun bɔ ko ye bugurida ayi i bolo sura fɛn yɛrɛ la kunnafoni lase sɛbɛn dɔ bɛ n bolo kɔrɔ min n'a tɔgɔ ko Nouvelle Horizon ɲɛ dankura a ko nin bɛ se hadamaden 7000 bonyangoma minnu bɔra u sigiyɔrɔ la Kwakuru fanfɛlaw la an balimaw kana motikaw olu fɛ yen nɔ nin kɔni ye balawu da ye barisabu banbanciw karatumaw ani kungo kɔnɔ marifatigiw an balimaw u kɛn bɛ bi ka dugu min hakaja k'olu bila jawuli ni jasira minɛ kɔnɔ n'u bɛ boli k'u sigiyɔrɔw bila n'u ka karatukow y'a sababu ye o dugu de ka ca a bɛ se mototigi caman nɛgɛsotigiw wotorotigiw an balimaw hakaja minnu n'a y'a sɔrɔ olu farala sennamatigiw kan an balimaw u taamana dɛ barisabu min ye kilomɛtiri caman ye u ye o de taama a bɛ se fo kilomɛtiri 40 ɲɔgɔnna ma subahanallahi an balimaw 45 min n'o bɛ tali kɛ moti fanfɛla fɛ an balimaw ka sɔrɔ ka na fo moti dugu kɔnɔna na ninnu taamana kosɛbɛ maa 7000 n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a cɛ n'a muso denmisɛnw fara maakɔrɔbaw kan a bɛ se o la nin kɔni ye dabalibanko da ye an balimaw dabalibanko ani kɔnɔnafiliko mun na ni maa 7000 ani kɔ in yɛlɛma ninnu siyɔrɔ o tɛ gɛlɛya ye wa u ka dumuniw an balimaw fo ka taa se u ka kɛnɛyako ma muso b'a la denmisɛn b'a la an balimaw ninnu ka kalanko ani ka taa se a ɲɔgɔnna yɔrɔ ma jango an bɛ sɔmiya min kɔnɔ an balimaw nin bɛɛ lajɛlen de ye jɔrɔnanko ye o de y'a tɔ mɔti sigibaw ko an balimaw dunani jatigiya o ye jamana in taa yɔrɔ kɔrɔ ye an bɔra o la wa an bɛ segin o de ma hakaja an somakɔrɔw ye o de to an bolo nka a bɛna ta an balimaw ni maa minnu jurulen filɛ mɔtikaw kan jamana faamaw k'u dɛmɛ dɛ barisabu hakaja an balimaw fɛn tɛ bolo min kɔnɔ n'i tora k'o tunɔ min e ko bolo in tɛ kari wa a nana sɔrɔ gɛlɛya min bɛ olu yɛrɛ kan bi an balimaw o dɔnnen don jamana in hakaja min bɛ tali kɛ nasɔngɔbɔlaw la min bɛ dugu in kɔnɔ bi a dɔnnen don o tuma na ni jamana y'u dɛmɛ an balimaw k'u dɛmɛ a bɛ diya u ye kosɛbɛ n'a y'a kɛ a y'a ka kɛta kɛ n'o tɛ hali ni jamana m'o kɛ k'a fɔ olu n'u sinjiw gɛn wa u balimaw gɛn wa a ko kɔni kuma t'a la o hali n'a ma ɲɛ n'a kɛra kuyɛri kelen ye n'u y'o dumuni sɔrɔ don min u n'o fara u ni ɲɔgɔn cɛ an balimaw balimaya tɔnɔ a bɛ se ka diya cogo min na o de y'a tɔ an balimaw yɔrɔ in sigibaw a ɲɛmaw fana bɔra u fana ko n'ala sɔnna ma u na wulikajɔ bɛɛ kɛ mali faamaw hakaja cɛsiri min fan ka kan ka kɛ u fɛ u ka se ka u ka dɛmɛ ye hadamadenw hakaja an ka tɔnɔ ani an ka ko hakaja an hinɛ ka don ɲɔgɔn na a bɛ dɔ don min degun b'i kan n'ala sɔnna ma ko mali faamaw y'o kɛ ka tɛmɛ wa fana u bɛna o kɛ an balimaw fɛn caman bɛ yen minnu n'a sɔrɔ u y'o ɲɛfɔ degunna ani tɔɔrɔ la dali yɔrɔ kow
finiko ani ka taa se sabarako ma nunu nana k'u ka sokɔnɔmina bɛɛ lajɛlen to dɔw yɛrɛ kɔni an balimaw miyangaw hakaja ani dafiw ni gana dɔw b'a la e ko hali senna samara yɛrɛ n'an bɛ olu bolo jatigɛ y'a sababu ye olu kɔni wulila dɔrɔn ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye a y'u sɔrɔ yɔrɔ min u taara n'u yɛrɛ ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka jigin ɲuman di an n'u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma kunnafoni nouvelle horizon ɲɛdan kura a fɔbaa kun ye ale de ye bi sɔgɔmada in na aw bonya b'a la. An balimaw a bɛna ta bamananw ko ten ko ni maa min kɛra baarakɛla ye bi baara ma ɲɛ o bɛ fɔ o de ye ni maa min kɛra den tabaga ye don o don den bi bi a binna e de fana bolo e de b'a ta don o don kunnafoni lase sɛbɛn ka ɲɛfɔla an balimaw nouvelle horizon sɔgɔmada in na a y'a dasiya k'a ko Shana Takiyu an balimaw san kelen kaso bɛnbɛn kiiritigɛlaw ko a ka ja anw ka kunnafonidila cɛkɔrɔba k'a n'o kɛ kasobuw kɔnɔ o dɔrɔn tɛ kalo 6 o kaso fana bɛ da kunna nka ka o juru bi don a la an balimaw o dɔrɔn tɛ dɛ e ko min bɛ tali kɛ Ben le Cerveau Adama Jara ka bɔ Katikaw fɛ yen nɔ an balimaw kun dɔn bɛ ni Ben le Cerveau ye an balimaw hakaja ale fana a yirala k'a fɔ san 10 kaso datugu bɛnbɛn ko a n'o kɛ habaw an balimaw ni kuma ninnu minɛna ka bɔ kiribonda an balimaw min n'a sɔrɔ kunun ko nin kiri ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ sen na jamana kiiritigɛlaw olu ɲɛkɔrɔ Shana Takiyu ni maa min y'a ta k'a lajɛ kunnafonidila don maakɔrɔba don Shana Takiyu kɔsa laban in kɔnɔ kibaruya dɔw fana olu kun salula o bɛ tali kɛ mun na a somaw a n'a ka kiiri lafasabaw olu tun y'a jira k'a fɔ a farikolo bɛ yɔrɔ min na an balimaw hakaja kɔrɔ yɛrɛ ye a damana ko ye ka fara kɛnɛya wale minnu n'a sɔrɔ olu b'a jɛ an balimaw tun y'a ɲini hakaja ni fiɲɛ bɔda bɛ se ka d'a ma yanni waati kunkurunin cɛ yanni kiri waatiw cɛ an balimaw sɔnmakɛ ninnu ma ko kiri don o ka kɔnɔ a na kɛ an balimaw sariyatigiw kɔni ye a ko fɛsɛfɛsɛw ka jateminɛ san kelen kaso bɛnbɛn ko a n'o kɛ kaso kɔnɔ kalo 6 tɔ ko o juru na don a la an b'a tigɛ da o da la an balimaw min bɛ tali kɛ Ben le Cerveau fana y'a fɔ an balimaw ko ale fana ta ko a na kɛ san 10 kaso bɛnbɛn ye a ka sululani donna Ben le Cerveau Kamara a y'a jira k'a fɔ nin ko min kɔni ye nin ye a balila ale la kosɛbɛ barisabu ale ka kiliyan Ben le Cerveau tun ye yafa deliw kɛ ka kuma caman fɔ jɔnsɔnnaw fɛ jɔnsɔnnaw bɛɛ lajɛlen kun fɔra a ye kuma minnu fɔ k'a jira k'a fɔ a nimisara o fɔli la o kun ka yafa wa kiri yɛrɛ dɔnniya nasira fɛ ni maa min y'a lajɛ a ko o jɔyɔrɔ ka bɔ kiri la kosɛbɛ nka ale ma se k'a faamu ani fana a bonyana ale hakili ma o bɛɛ kɔfɛ san 10 kaso bɛnbɛn an balimaw ko nin ye koba ye nka an m'a tigɛ da o da la n'ala sɔnn'a ma an balimaw min bɛ tali kɛ kalo yɛrɛ tile 3 la kalo kura nata tile 3 uti kalo tile 3 n'ala sɔnn'a ma ko kiri ninnu tɔw a bɛɛ lajɛlen jaabi tɔw olu ka kan ka bɔ ka bin nin kɔni ye sariyatigiw ka kuma fɔlen ye a na to nin na wa yɛlɛmana don a la wa kalo kura tile 3 n'ala sɔnna ko jaabiw bɛna o jira an na kunnafoni nouvelle horizon ɲɛdan kura a fɔbaa kun ye ale de ye bi sɔgɔmada in na aw bonya b'a la. An balimaw bamananw ko ten ko n bolo bila n k'i sɔn o tɛ maa ɲumanya ye fɛn bɛ maa min kɔ o boli cogo ani fɛn tɛ maa min nɔfɛ ka yaala o boli cogo tɛ kelen ye waati bɛ anw kɔ k'an gɛn i n'a fɔ musokɔrɔba kɔɲɔ ka da o kan e ko an tɛ se laban yɔrɔw ma sa wa an balimaw hakaja Kayiba Jabate 2e arrondissement polisiso 2nan ala ta kɔfɛ a kalifalen bɛ maa min na o de ye min bɛ tali kɛ an balimaw Demba Jalo la a ka Tapa Odo Jalo Demba Jalo an balimaw hakaja n'a kun bɛ Bamakɔ yan commune 1 na an balimaw 6e arrondissement na sisan baara nasira fɛ a bɛ fɔ nin 2e arrondissement in na Kayiba Jabate an balimaw o don na a filɛ ka tɛgɛ da maa damadɔw kan minnu n'a sɔrɔ ja ninnu ye misisow de ye wa fana min fɔra u ma an balimaw a jogo jɔra u la koyi Tapa Odo Jalo nin wulikajɔ in hakaja a daminɛna a fɛ barisabu dɔ de taara ɲɛfɔli kɛ u ɲɛna min bɛ tali kɛ kalo in tile 22 su ka dugujɛ 23 la n'a ma wuli k'a jɔ zonba kulow bɛ ɲini ka na dugu goyan na dɛ anw misi marala ye don o don misi 4
misi 8 misi 10 ani kɔ o bɛ tunu an ka misiw la tapa ko subahanallahi o bɛ ka kɛ yɔrɔ jumɛn na an balimaw a n'a ka cɛdenw ye wuli ka jɔba kɛ min n'a sɔrɔ o daminɛna nin kalo tile 25 ka taa se tile 26 ma e ko tapa ye mɔgɔ ci wa a n'a ka contrôleur principal an balimaw hakaja u bɛɛ lajɛlen wulila a n'a ka cɛdenw an balimaw jango sira min n'a sɔrɔ o bɛ bɔ Kayiba Jabate ka taa Sajola fanfɛlaw fɛ dugu dɔ bɛ n'a bɛ wele ko Njila u taara tɛgɛ da maa dɔw ka ten ŋami ja ala ko tiɲɛ ninnu yɛrɛ de tun ye misizenw ye mun na an balimaw bɛ minɛ waati min ja min bɛ tali kɛ misi 19 ye o bɛɛ lajɛlen tun bɛ u bolo kaba subahanallahi an balimaw kun labɛn bɛ u bɛna olu faa Tapa Ulu Jalo a ye nin misiw lasegin u tigiw ma ani k'u di kiiri tigilamaw ma a ka kan ka kɛ cogo min n'ala sɔnna ma ko a ka kɛ ten an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka jamana faamaw ala ka u fanga se finitigiw bɛ nin wuli ka jɔ ni nin cɛsiri minnu na a bɛ kɛ anw de ye diɲɛ ma don o don an fana an ka kɛ a ka ja a minɛbaa ɲuman ye ani k'an hakili to u dɛmɛ cogo ɲuman na yaasa a baara bɛ se ka sabati cogo min na hakili ɲumanya o kɔnɔna na o de fana na dan sigi bi kibaruyaw la Burama Sanogo ye minnu fara ɲɔgɔn kan k'u lase aw ma waati ni a kɛcogoya kama anw n'an jɔ nin yɔrɔ la yan bi Auguste n'a ka jamakulu ye olu kɛra sababu ye anw ka kuma fitinin kɔfɛ ka bɔ yan ka aw lasɔrɔ k'u fo k'u walimadɔ u sigin bɛ a ka ja minnu kunna a ka ja o ka ca kosɛbɛ bitɔnw don u bɛ dɔw sama u bɛ dɔw digi an balimaw bɛ den ci dɔw yɛrɛ ɲɛ ka folu b'u ɲɛ bilenma bɔ u la k'u fo k'u walimadɔ Auguste k'i fo Yusuf fɔ Mulaye fo ka taa se an balimaw Sirifukɛ ma Grand B tun bɛ radio kɔnɔ ka kumakan sanuman sama ka bɔ a kɔnɔ k'o lase aw ma Récotradi Mali jeliw ni funɛw kumakɛlaw olu ka kulu belebeleba a ɲɛmaa de n tɔma Burama Sumano ye ala ka sini fara an si kan